Naam inna. Ko do wakati sera da. Inna fo juma. Inna fo juma. O tuma na ite furwa. Furu wakati sera da. Yere ba do ko fula de tini wakati soro ka sora mo. Ne be fe ka furu de. Inna. Ne be furu mo ko ni ma. Mi e chefari. Ne be chefari sabari do anga jamana en kono. A be chefar mbay. Galajo. Alfusen ani Amadi. Ani nunca farde. Inna. Chefarian. Kumate. Ke walididu. Ye chien dere. Aywa ni saba imbela. Ere hakil la jumendi ka far. Ni balaw nana dugula. Chemi be seki jo balaw nye. Ka balaw kumbe. Ode chefari. Ina foni kele bina duguka. Awo. Wal mani kele nan. Wa. Chemi be seka jo. Awo. Ay demsen hakil dumambadi. Nefa. Ne ya famna. Ere ba fatugumi. Nefa Sara. Mishu bako. Sanu bako. Nanfolo bako. Abe ne Fatuma Tarikai. Ni chien. Chemi beneta. Foka ke chefarindi. Ni chien de. Haywa. Ne bi dugo ki. Ala ka igar jigedu. Chien nyumana. Iba fo iyere fa nyogona. Amina. Note. Aka sanu ni. Abe ekelintadi. War nin misin abe ekelintadi. Ne kon ba do koni. Fanta ya koni tini bila furula. Ayi. Ka foni ndi wartigi ne be tasiga ko o kuma tala. Inna. Ne Fatuma ta. Ne be chefar ne ko. Mimbe ina fo nere fa. Binta, nika jagam sonindu. Amadi bora ni misi do ye kata yala la. Abe sorol no fe. Konta mishi beteni ere. Ay, misi beteni. Amadi ta yala la soma jonana. Nika jagam sonin kadine tugumi. Sogoma ne ba fe kaye. Ne dunya fo Amadi ngakana bonale ngo kadi e. Amadi ko kodi bi nono bo kosobe. Binta, mado mishi kumene fabolo. E Fatuma ta sule yenja koy. E fa wi misi tigi badi. Ore kama ni ya fo nite sigi cheku nite chefari. Chefari ndronde be seka neta. Ni mishi bani mene bolo. Ni be tan sigi jito jonku ko kana ni kula ngani faka mishula. Keto go tola. Jati. Kuna nanga jaka ni le jale kia. Amadi tara na yesu na parala. Nene mishini ko ni flevero. Ko bebe ni ke bonela. Mishi ngoni abanana de. Ni ya kalo sabadi. Mishin sen jogi nindu joli masika kene. Muni mishi sen soro. Abina kolon ne kono. Abi nogoya. Mishi ndu yanga nono ba mishi de. Nono era te tuguni koy. Mishi nga kene ya de kadini.
Fagmata. Naam. Inyani kumune do muna. Ina. Ema mishini sokoma dayna de. Fatimata ne misini yake. Nga misidi atisiga ke ko buna hada madin. Hali ni eseni ni fura ke togo. Akoni tina ke ko mi adamadi. Joli ni be mishina ni ya kalo sabai. Joli ni talaka kene. Mishinga joli ko yere kelo ka kobe nige bonela. Nere de son jale no mishini nga banali kola. Fatimata ika sabalisa. E bane do hada duminina. Ite duminini keble ite foske ko misiga bana ko ne yere kamana be gana. Ne ko ne mujati mine. Seni gani yere faga ne bolo. Ne be misini kantige. Komu? Ina, kana mishini faga de. Allah Fatimata. Ne ba ke tuguri. Ne tina faga ble. Tay ko kele me mine. Ata bila fiye. Akele go bamana. Ne tini ko sugu no na de. Fatimata mawuni fana. Ale koni be suno ko doro. Misini koni ndibe ka fenga be si hami la. Misini koni togi na de. Abi ke to wala. Abi no ko ya. Jawali. Binta. Eka kele. Ite nare ndia. Ite nare nai. Ati sonare ka ke kumolo la ma kuzigi ni ya ma jenya kusu. Nare di kanyo kusigi maro kusigi magaya. Ina. Nete kusigi jamba ni fe koy. Yayi. Fula den ka fo galeti kusigi jamba chafe. Abi fega ke bamanadi. Ina. Ne ba fe mi fe be ba do. Oyo mui. Ne ba fe ka zamedi. Fatimata Sule. Ibi kuma bon fode. Ibe zameni ndo. Aish. Uba fo mimo ko zame. Abi tobi ni malodi. Malu tanga jamanaka. Abi bamana nundi fi. Nebo soro togo di katima. Fono sa. Feminin ti soro doro iba fo koko nyini kadima. Ina. Ne mana fo kombe fe e ba fo e to soro. E ba fo e ta fushi soro. Akay. Ni ta soro di. E dimina dia. E dimina. Ikana dimi. Nai nono ni bo amitaka nai ame afali malo la ibi malo soro iba du. E dimine mandini yo. Nini ye doro ni hakili jigi baba la. Nyame. Obe janere ini. Eni baba bole du koju. E Fatimata. Ikadini yesa. Ibe malo soro. Yame. Bijayede aba tobi ni nare. Nikasika zameni soro kadu. Ine. Niti dala fune kai. Amba ke sirime zame. Bijare. Hawo. Ni ala sona. Amitaka ni. Nawo. Eki kepeo. Ne ko fefe. Ne ba nyini ne ba dima. Hali ne ka kungolo ni bito adafe. Ne ba nyini ka dima. Ai ine kano fo kungolo tito adafe. Ne ba ke to godi. Kano. Bita otea. Den kele waidu. Na ko fefe. Ne ba nyini ne ba dam. Ido ha. Iti don fara nareka.
Attention nare. Ne te kusigi Nare bani ka fe kusa kusigi mate. Abama kaya nga jani. Nika hora muso. Ngolo bana. inchi Nebe tam nono kula flo. Aywa. Ibe nono fengen fileni. Iba sigi tingoka. Yami. Akana nabgo. aba yɛrɛ kɔni aba i bɛ yala kojugu Penda. Mo koni abi bo abeta awuru yini. ɔ ni e yɛrɛ kɔni e taara awuru ɲini hali ni awuru nana i bɛna so de nka e yɛrɛ de to ka yala kɛ sɛɛda n'o tɛ baba a ni kɔni a ma ɲi nɔ dɛ Ni fila bɛ a bɛɛ ko mun na hali ni a bɛ kun mun kɛ o tɛ diyagoya ye wa Fatmata? naam Amta sai jamana. Amta nono fi. Ima foko zamea. Ni ala sona mo bina zamea. Na inona ni feri. Amba belo malo la kan. Awo. ina ne kɔni bɛna e sɛgɛn dɛ Ayote. nka zame yi nege dɔrɔn de bɛ na Amandi eyewa. a ka di ne Ni bodi nyini. Binta? Nam. Ite kosam tangata. Aki don de. Niye Fatmata ka malo nono di. binta tɛ sɔta bɛ nin bɔ Ate bo I hakili ti yara la de. ɲaami I ka misini ni kɔlɔsi. kosɔbɛ Ni ye nɔnɔ bin. I kana bila yɔrɔ la i b'a datugu ka ɲɛ. awa ɲaami Y'a mɛn? ala ka kɔsam sugu ja Amina. i k'i hakili to ina la ya mɛn Nala sɔrɔ. An bɛ taa fɔlɔ. Awɔ, an bɛ taa. Aw taara. An taara. Binta, an k'an teliya dɛ. Awɔ. Tile ni gana. Tile gana an bɛ se sisan. Allah. Kɛra sɛngɛ ye dɛ. A kɛra sɛngɛ ye dɛ. Ne ka seni ni a bɛɛ bɛ ka nin dimi. A bɛ kɛ. Fatumata tɛ wa? A ka ko ka gɛlɛn kojugu k'ale bɛ malo dun. Fatumata ye denmisɛn de ye. Malo nin i t'a dɔn? Ne ma A deli ti ka. fosi ɲama ye. I ba dun dɔrɔn a banna. Ne yɛrɛ ma deli k'a dun. Ne Ne na bɔ Fatumata nɔma nin na. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔnɔ sugu ja. Aya. Ni Ala sɔnna ma i bɛ n'a dun. Ne yɛrɛ kun filɛ nin ne kani to denmisɛnninya na Fatumata bɛ cogo min na dɛ ne yɛrɛ kun bɛ ten yɛrɛ de jaati. A jaati. An ti taa? Sira ka jan. Awɔ an ka taa. Ayiwa duloki ni a bɛna bɔ fiɲɛ ka bon kojugu i jɔ ne bɛ an ka taa. Chofolo? Namu? Na. Amna fo le fulaw yanga dugu kɔnɔ dɛ. Ah, tiɲɛ. Dun diyara n ye sa.
Anche. Anche. Asumo. Bashi te. Bashi taula. Bashi feita. Aba. Boromo. Bashi feita yemo. Abina for aw ye flaw ye de. Tino, iko ni mana aw ye doro. Ibada aw ye flaw. An famana ka flaw ye an ka jamana ka ya. Ba do aw ni nono chaman banana. Inye be file dina. A falen do nono kene yare. Na che. Bi amen nono ke ko be. Amen nono mega fa. Nego. Abi nono fale malo kulo julla. Ko malwa. Aw ko son be fajme. Ikaso be fajme. Afle ne kofi ano. Ya yoron la. Amaja. Angata su. Awna ku ye malo go yara di jati. Ametasa. Flamzo. Mo akan nono ku jaranye tugoni. Jaranye de. Malo ko ni. Ajarani. Akan da tro. Hayna. Make, ini nyantuma. Anche. Kwari man tora tawla. Bashitana. Akadi Amajuguya. Jamana tigi. Flow de banga jamana kaya. kwari fa tawla wali aw kalan do ka gulo de ni. A beni komoche. Amaka chene fa. Nono bukuwa. Nono bari buku. An yero bisimina. An ka geleba koro. Aw ye lada lakila. Ayi. Ay wuludini mine. Akata bla flow kal nono na. Ni wuludini ya kono fa kuma mina aba to firi mo. Obege. Basitala, obege fama. Ata. Ni binta koni make mogo yi munya mandi. Ikanga segan kera. Nenya nakadi. Ni Fatmata ko zame dro. Ni boli kana. Ibila. Baba na no be fega mede. Malo ko malo bina malo mana fa. Asigele mena kochu. Flomzo. Nono bemo. Nono be gong. Nono be. Afile ni. Jolila. Ibe jolila ko. Ay. Aboy. Kana nono bi wulu bila nono na. Yan jamana ka. Wode be kya ne. Dana dugula dadi. Flow bebin kalama ngala. Ibe wulu bila nono na. Kam masake ka wulu bugo. Flomzo. Ipora ka ko. Ay bari yalla ne bi wuli ne bi. Amna kata. Akada ni ne. Mage. Flamso e sharia soso. Flamuso ke anga la daw soso wa. Ne ma sariya kele de ma soso. Ne ga nono nini sigi ko mobi na nono nisa. Aye wulu de ni bidabila nono na ne ya buwa ga boala. O de anga la daw soso le. Chewo. Oye sharia soso yi. Awo. Hadama deni wi nono mimi wulu ba dadola. An fa ne ka wulu ka fusani mani fiwi. Ni nono nana ya flamuso. Ne ka wulu de ni de be bla nono na o ba minki fa. Wulu de ni falen kofe. Ato bi fire moma. Awo. Mama nanke. Ne goni ma ijala gide nga. Be kon ba kalamo. Wulu ani hadama de o tikelen. Ay ta la lakle. Abe flamuso kundi. Aka foronto kala ka saka kata kala. Ne kumolo. Awo. Ne kumolo ti di. Ay ne biya. Ay biya. Fakmata Sule. Binta. Anana.
ina du D'accord. malo caman nana Malo masoro de. mun bɛ ina la Bamananw ye kojugu kɛ dɛ. Bamananw ye ina kunkolo di ni foroto ni sɛgɛ ka taa ye. i komo ina du A bɛ kasi la. ina Nam. Fatumata. Wallahi denmuso wolo ama fosi la seni mani bonete. Edika ko kama ni bɛɛ de ye ne sɔrɔ. Ha? Ni lajɛ. Bamananw ye ne kɛ fɛn bɛɛ. U ye ne kunkolo di ka segin ka taa Nini ani Foronto a y'a bɛɛ k'a la a kunkolo k'a bɛɛ tigɛ tigɛ. Nin kɛra tɔnɔ ye dɛ. E de y'a fɔ ko malo zame ha a lajɛ o ye mun kɛ n na bamanan man ɲi o tɛ hinɛ hali dɔɔni a lajɛ u ye n kɛ cogo min ha a kɛra baara ye dɛ Fatumata. ina denmusomani minnu wolo kɛra tɔɲɔ ye ne Fatumata t'u la u ye dimi min don i la ne b'a bɔ i la f'a ɲɔgɔn caman i sigi i ka ne lajɛ o bɛ bɔ cogo di a fɔra jɔn caman bɛ e bolo Galajo. A kɛra di Galajo an jigi tigɛra Galajo filɛ y'a jigi karila Galajo. cogo di Fakumata Sule de ne ci ma Galajo. Ne ni Fakumata Sule bamuso de kun taara nɔnɔ feere. Sayi jamana kan. Sayi jamanatigi a ye wulu de bila k'u da don Fakumata Sule bamuso ka nɔnɔ la. O ma bɛn Fakumata Sule bamuso ma. A ye wulu gosi. Wulu gosilen ja wulu tɛ gosi o jamana la. U ye Fakumata Sule bamuso minɛ k'a kunkolo di. Hey, tak. Ka tila k'a fɔ tuguni ko filaw banna. Hey, hauru. Muso. Jamana nin kɔnɔ, fileya tɛ se ka ban fewu. Ne Galajo a bɛ jamana nin kɔnɔ, ayi, fileya tɛ ban fiyewu. Ayi. Kumba. Kumba. Na, aba bi k'i wele. Ata. Kumba. Aba e y'a ne wele Ne y'a wele. I tɛ sigi la i ba. Penda. Kumba. Naam aba Fakumata Sule a ka ciden a ko Sayi jamana tigi warajugu a y'a ba kun di a ko ni jigi b'a la a kana fɔ filaw ɲɛna ni jigi b'a la aw ta hakili na juma lo Aba Penda ne kɔni hakilina tɛ dɔwɛrɛ malo maɲi hɔrɔn ma Aba ni e yɛrɛ kɔni ala jɛ ni e bɛ se k'i kun a kɔrɔ n'a tɛ kɛ ni malo ye ne kɔni a sɔnna Aba nam Fatumata Sule a y'a kuma min fɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka don a jigi kɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka a furu an jɛra n'a ye an ka ni e tɛ se jigi kɔrɔ i kana filaya kuma suli dɛ i bɛ taa fɔ Fakumata Sule ɲɛna yani a ka mɔgɔ don ne ni ale ni ɲɔgɔn cɛ ale tun bɛ se ka sogo doni ka n'a kɔrɔfɔ fɔ ne ɲɛna n'o kɛra ne tun b'a fɔ an bɛɛ b'a kunkolo dira nka ale a mana fɔ ma ale le a b'a kunkolo dira n'o tɛ ne Galajo k'an to jamana nin kɔnɔ fila a t'i malo jamana nin kɔnɔ i bɛ taa fɔ a ɲɛna Ne bɛ sira nin. tɛ baasi ye k'a m'u fɔ Unama. Aba naamu n'i y'a dɔn i bɛ se ka jigiya in fa ayiwa an b'i kɔ
ngani tɛ se ka jigiya in fa filaya tɛ sɔn malo ma dɛ I kana amalo dɛ aba hali ni aba ye Fatumata Sule furu sisan o y'amma kula wolori sabula a sɔrɔla cɛfarinya kɔnɔ o t'i ka jɔbaajo ko ɲɛnabɔlen ye wa Penda naam Kumba naam ne a jɔra Fatumata Sule ka jigiya kɔrɔ ni a y'a sogo doni kana fɔ ne ɲɛna a kɛra cogo min na ne a bi jɔ a ko bɛɛ kɔrɔ ni ko a bɔra a la Nana ne nana ini galajo ye ɲɔgɔn ne ni galajo ye ɲɔgɔn ye a ye mun fɔ galajo ka ko man ɲi dɛ galajo ko ne ma ke e ye mɔgɔ dɔ e n'ale ni ɲɔgɔn cɛ ko o b'a yira ke e kelen ne ba kunkolo dira ko ni y'a sɔrɔ e kelen ba kunkolo kuma di ke kun b'i sogo doni ko ka taa fɔ ale ɲɛna ko o b'a yira ko o bɛɛ de ba kunkolo dira galajo ka ko ka gɛlɛn dɛ Binta naam ɲa faamu ne yɛrɛ bɛ taa ne ni galajo bɛ kuma a kɛra di aba Fatumata Sule kun taara so ani e ma ɲɔgɔn sɔrɔ a ko a bɛ taa jatigila la sɔɔni a bɛ segin ayiwa si kɔni a bina a tɔmɔ minan kɔnɔ an bɛ taa so an b'aw bila yan a ka mun fɔ ala ka selaw ɲuman amina Fatumata Sule naam galajo naam ne kana aw ka dugu la yan I y'a tile 3 ye ne ma e ne dun nana e de kama ni ne kun b'a dɔn e ye ni mɔgɔ sugu ye dimi min donna ne la ne kun b'a to n'a ka sa tiɲɛ don ne ye ci dɔn n ka jɔnmuso da ka na ne filila o yɔrɔ la n bɛ hakɛto ɲini fɛ nka ne kun ma sigi n'a ye k'i bɛ nin kɛ ne la Fatumata Sule ne galajo ne a bɛ jɔ e ka jiguya kɔrɔ ka d'a kan warajugu a ye kuma min fɔ a ko fila banna jamana nin kɔnɔ a tɛ fila yɔrɔ dɔn fila tɛ ba jamana nin kɔnɔ I bɛ nin minɛ I b'a da n'a falenna don min na o don I bɛ ne ye warajugu a ka ko a bɛ ban o don I ko tɛ galajo ne ko ten o tɛ baasi ye a bɛ se ka taa an bɛ sira ɲini k'an b'u fo naam warajugu a k'a fɔ fila banna kuma min a ti a tigɛ a nɛn na tuguni o le bɛ kuma nin ye ere ka lajɛ ni ye ɲɔ da ɲɔ bɛ falen nka ka sɛfan da ni ma da galajo ni ko in na dɛ Binta galajo ye sɛfan di ne ma kun min na ne b'a dɔn
Galajo yɛrɛ b'a dɔn ni sɛfan falenna don min na n b'i wele k'a yira i la. Fatmata? Nse. Aw ni ce. Yengaw. A kɛra cogo di Galajo ye mun fɔ? Inna. Naam. Galajo ye sɛfan de di ne ma. Sɛfan? Ko ne k'a dan n'a falenna don min na ne b'a ye o don nka ne m'a faamu dɛ. Ni ye cɛbakɔrɔ kuma di. Ne y'a faamu. Ni sɛfan i b'a dɔn i ka dilan jukɔrɔ i bɛ bɔgɔ mugu k'a kan. Galaje ka kuma b'a yira n'ale ni sokɛw bɛ na dugukolo bɛ yɛrɛ n'a yɛrɛ la bɔgɔ bɛ bɔ nin sanfɛ a kunkolo min bɛ bɔ kɛnɛma o de ye ko ni sɛfan falenna ye. Kosɔbɛ n bɛ taa bila yen. Nyamungɛ fulakɛ. A ma foyi kɛ. N'i y'a to n t'a la foyi a t'i sɔrɔ. N'i m'a to n t'a la b'i biɲɛ bɔ. I delila ka na n biɲɛ bɔ. Maa t'i ta la. Ne a nana warajugu kɛlɛ de kama. Awɔ. Jamanatigi. I bɛ taa fɔ jamanatigi ɲɛna ko ne Galajo. Awɔ. Ko ne bɛ soforokun na ko ni a falen don a ba sinji la ko a ka ne sɔrɔ yan sisan. N y'a mɛn. I t'a fara a kan. N y'a fɔ n fulakɛ n bɛ taa fɔ. Dugutigi, fulakɛ dɔ jɔlen don soforokun na ko Galajɔ k'a nalen don Fatumata Sule ka dimi bɔyɔrɔ la k'a mago tɛ jama ka kɛlɛ la k'i kelen a kelen ko n'i falen don ba sinji la k'i k'a sɔrɔ yen nɔ. Galajɛ. Awɔ. Ko ne falen don ba sinji la ko ne k'a sɔrɔ soforokun na. Awɔ. Ne warajugu ka tile. Sayi jamanakuntigi n'a ko k'a mago tɛ jama ka kɛlɛ la fa ne o tɛ bila daga girin da. E y'a ye dabaya kuma min fɔ i bɛ se ka segin a la wa? Fulakɛ n ka cɛdenw taara fɔ n ye k'i ko i mago bɛ ne kelen ni e kelen de la soforokun na. Awɔ. Ko baw ka da ka k'i tɛ fɛ a ka kɛ jama kɛlɛ ye ko na ne falen don n ba kɔ a la sinji fila la ko ne k'i sɔrɔ yan. Warajugu sisan kɔni ni sera t'i ma ne tolitɔ don i b'i labɛn. Fulakɛ i bɔra i ba kɔrɔ ka bin ne ni cɛw cɛ kɛlɛla n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i y'i ka minɛn cɛ. Fulakɛ i labɛn i ka ta ko saba kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛlɛla i y'i fɔlɔ. Fulakɛ i b'i fɔlɔ
ne labɛnna fila dɔgɔya a ma ɲi lebu a b'a la e yɛrɛ a ma pɛrɛ ma labɛn afila ni ye ikoni kana ta cheda do kumana ni mena to mi ibita soro sisa ya soro bamana ke ya faka bamana mainde fanga sugu do bula abamana mainde ko nunu yene mine beta mai uyene tufa uba ketane no ba ketane no wallahi ne kunta do ko ne be se so ne kunsa abi ketu godi kera bara ne ko ti do ara do wallahi wal amba janyal yalla Jalla Fatoumata Souley Naam. Marfa Afle gonga wallahi nindi fila yaay sisa ne ka dusuni asumana ni e bamana ke ka fugula anaka tabadaga anaka kunaka marfa ni jara ne koju e binta imai yaye ni ngoni anyana de e wuloni nono bamana mai nono di ama bamana ka fugula ini osere ni nyana sa jafula ka faru Inna. Ne ama fie dimi min doni la ne Fatoumata babwa. Fatoumata Souley Naam. ne a bɛ min fɛ e a b'a dɔn Ay. Anya fony. ne a bɛ fɛ ka woro bɔ e nɔfɛ tere kelen ka furu siri tere kelen ka kɔɲɔ bɔ tere kelen n'o kɛra filaden tɔw b'a dɔn k'a fɔ ne Galajo ɲɔgɔn tɛ filadenw tɔ cɛ la Galajo. naam Ni e ay fɛn fɛn ɲini ne Fatoumata fɛ. Ne abo kɛ. Kuma tɛ ni ma. bana sisan kɔni i bɛ labɛn Baasi tɛ. ne a bɛ taa yanni a bɛ na ne ko fefe ni Fatoumata yɛrɛ kɔni jɛna n'a ye o bi kɛ dɛ a kɔni k'a dɔn ne Galajo balolen bɛ dugu nin kɔnɔ mun ne a tɛ don aw kɔni na ne y'o dɔn dɛ Galajo ne y'o dɔn i n cɛ ba marifa nin i bɛ taa n'a ye ka taa n'a ye a taa n'a ye a t'a to aw bolokɔrɔ yan e ka taa n'a ye ni ne an bɛɛ kɛra kelen ye sisan ayiwa baasi bamanankɛ cɛjugu a ko banna a ye ne bugo a ye ne kɛ fɛn bɛɛ Inna. A n'a ka dimi a bɛ yɔrɔ min o ka jugu ni e ta ye. wallahi ni ɲana sa